Allah inna ni baba na. Yɛrɛ faga wala ni sɛgɛnna. Ni sɛgɛnna yɛrɛ ni bɛ taa so ni sɛgɛnna. I tɛ mana kan fɔ dabila. Ne tɛ ka dumuni kɛ ne tɛ ka sunɔgɔ ne bɛ taa so ni sɛgɛnna yɛrɛ kɔngɔ bɛ ne la. Kɔngɔ de bɛ la. Kɔngɔ bɛ ne la dɛ. An ka dɔ fara tigɛ la. Ka dɔ fara tigɛ kan wa? N tɛ tigɛ ya. N'i ka tigɛ ɲimi e ma ko kɔngɔ de bɛ la. E tile naani tigɛ. Wala ni sɛgɛnna ne tɛ ka sunɔgɔ ni sɛgɛnna ne bɛ taa so. Tigɛ a bɛn ala cɛ min ne ye den ka mana kan wɛrɛ fɔ bi. N ka minɔgɔ bɛ ne la o. Ne bɛ ji bɔ. Bibi. Ala. Ne y'o de fɔ sa fɛn min ala bɛ ne fɛ. Walahi ala bɛ ne fɛ. Bibi bi e tile jɔlen ma se so. Ne tɔgɔ tɛ Bibi ne tɔgɔ de ko yɛrɛ balo. E bɛ yɛrɛ balo. Merla. E bɛ yɛrɛ balo. Merla, i t'a sɔrɔ dɛ. I t'a sɔrɔ min sɔgɔ wallahi. Ne mun ye suye? Mama ne yɛrɛ faga de ne cɛ de. A ko maa bɛ n'a yɛrɛ de faga ka ban n'a tɛna ne faga ka ban f'a bɛ n'a yɛrɛ de faga a ka to n'a yɛrɛ bila ɲɛ. Merla, i kana oser. N'i ka bila ɲɛ Mimi. Ne ka feere tɛ se ka taa so. Mimi wolo ka bila denya nege tɛ na. Wolo ka bila denya nege tɛ na. Cɛ min b'i ba jamanen don dɛ. Dɔnni. Yala yɛrɛ faga kɛ dɔnni dɔnni. I jɔ n'i ba kiri mɛ. Ayi sa kana kiri sa. Allah inna ni baba na. Yɔrɔ la b'i ba kana na n ka muguma kɛyɔrɔ la yɔrɔ. Ayi jɔ yɔrɔ in kan ka da yɔrɔ. An ka taa nin. I y'a bila yen. Ne ka